ɲɔgɔn dalajɛrɛba dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ tɛnɛn don avril kalo tile 15 san 2019 ɲɔgɔn dalajɛrɛ in kɛra sababu ye ka maa faamuyali caman ka bɔ Mali kɔnɔ ani farafina jamanaw caman na kɛrɛnkɛrɛnya minnu ka baaraw ɲɛsinnen bɛ nafolo olu bayɛlɛmali ma farafina jamanaw kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodara dunanjigi soba Masale ACI 2000 kɔnɔna na Bamakɔ an fɛ yanninɔ a baara ninnu ɲɛmaya tun bɛ an ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ Tungarange maliden minnu sigilen bɛ kɔ kan n'an b'u wele ko Tungarangew ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ jagoko ma an ka ɲininikɛla Marietu Jalo a n'a ka jatala Baba Keita an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlaw fɛ. Nin tile fila atelier mina sigi sen kan walasa ka kunnafoni lakika di sɛbɛn kan min b'a yira ko jamana minnu bɛna falen kɛ nɔgɔya kɔnɔ o donna ba la wa a baaraw bɛna daminɛ o hukumu de kɔnɔna la nin tile fila atelier in bɔla ka ɲɛsin sɔrɔ bosobaw ma a bɛna kɛ sababu ye u ka sɛbɛn in kɔnɔna ko dɔn k'a dɔn tigitigi don n'a nataw la u sen mina don baara min na ka falen kɛ farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya yɛrɛ ye o kuma ninnu fɔra a bɛ san 5 bɔ bi farafina jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ projet belebele don nka a ka kan a kɔnɔna kumaw ka fɛsɛfɛsɛ bɛɛ k'i ka tata sɔrɔ a la. Ministère des Mali de l'extérieur ani ministère de commerce u jɛra ka nin atelier ni organiser ka mɔgɔ kunnafoni jumɛn na u b'a fɔ accord dɔ ma ko accord zone libre échange continental africaine Afrique jamanaw bɛɛ a bɛ san 2 bɔ a kɛra Nairobi u ye accord ni signé u y'a ye waati dɔ la u b'a fɔ ma ko commerce interafricain Afrique jamana 50 dɔɔni u tɛ jago sira waliya kosɛbɛ u cɛ u b'a wale ni jamana wɛrɛ de ka tɛmɛ u yɛrɛ ka continent kɔnɔna la donc hakili jakabɔ nana kɛ ko ka fɛrɛ kɛ ka accord dɔ signé mun b'a to olu dama u bɛ échange mun kɛ bi kɛmɛ o kɛmɛ 15 don Afrique jamanaw bɛ baara kɛ condition mun na échange commerciaux 15 don ko pour que o ka taa ɲɛ a ka taa hakɛ la mun bɛ bɛn u ma fo ka fɛrɛ kɛ ka bɛnkan dɔ signé u cɛ u b'a fɔ ko accord o accord ni bɛ mun de fɔ u y'a a période kɛ 100 ans jamana 50 ani dɔ mun y'a ratifié sisan a bɛ jamana 53 bɔ jamana 52 plutôt jamana 3 dɔrɔn de bɛ mun b'a ratifié olu ko k'u bɛ hakili jakabɔ k'a la an kun ye hakili jakabɔ dɔ kɛ ka f'u ye k'a fɔ ko ka jateminɛ kɛ n'a fɔra ko an ka espace dayɛlɛ mɔgɔw ka bɔ kɔfɛ u kana n'u ka minɛnw ye u kana feere an ka jamana kɔnɔ yan ka sɔrɔ u ma taxe sara d'abord gouvernement yɛrɛ fɛ a bɛ joli perdu parce que aw b'a dɔn cogoya min Mali la an ka jamana ressource ba t'a bolo a ka ressource principale ye a ka impôt n'a ka taxe de ni an ka budget jateminɛ bi kɛmɛ o kɛmɛ 70 o 80 a bɛ bɔ douane ni impôt de la mais n'a fɔra ko ka minɛn dayɛlɛ mɔgɔw ka don barrière ka bin a bɛ sɔn ka dadigi kɛ an ka recette la yala gouvernement ye hakili jakabɔ kɛ fɔlɔ n'a kɛra tan n'an y'a dayɛlɛ dans 10 ans an bɛna joli de perdu an ka recette la pour ka fɛrɛ ɲini o la o ye kelen filanan industrie mun b'an fɛ yan industrie mun bɛ Mali la yan niveau ba tɛ an fɛ yan o tɛ maloya ko ye jamana minnu kɛlen bɛ k'an lakori an bɛ espace dɔ kɔnɔ u b'a fɔ 1 mois jamana 8 don jamana 2 bɛ yen olu ka industrie ka ca ni an ka industrie u fo 3 yɛrɛ ça veut dire que an bɛ importation de kɛ ka caya ka tɛmɛ an bɛ mun produit yan n'a fɔra ko bɛ kɛ ni minnu b'u ka minɛnw bɔ kɔfɛ ka na yan u bɛ don yan ka sɔrɔ u ma taxe sara industrie minnu bɛ yan olu bɛna kɛ cogo di a kɔni siɲɛna mais 100 ans de don 100 ans a bɛ dayɛlɛ progressivement a fɔra fana produit dɔ bɛ yen k'olu sen t'a la produit dɔ bɛ yen olu sen b'a la mais produit mun b'a la o de ka ca ka tɛmɛ produit mun sen t'a la État kan ka politique dɔ kɛ an ka industrie a bɛ se ka bila niveau jumɛn na ka tɔw bɔ sinon ka tɛmɛ tɔw kan mun na an ye jamana ye Ala ma an garisɛgɛ kɔgɔji la an bɛ taa an ka minɛnw bɛɛ bɔ kilo 1000 1000 ani dɔ ka na yan
avantage bɛ olu tɔw ninnu fɛ pays côtier ninnu bɛɛ fɛ bateau bɛna dɔrɔn a b'i jɔ minɛnw bɛ jigin et jamana fana ka bon donc faut ka politique dɔ kɛ pour que an ka consommation caman ka bɔ a la sinon a ka ban ni an bɛ fɛn fɛn consommer yan o k'a sɔrɔ an bɛ se ka a produit yan k'a transformer hali n'a ma se ka taa n'a ye kɔfɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ an ka besoin min mun ye ka sɔrɔ a bɛ se ka boli kɛ n'o kɛra n'an ye consommer malien dɔ k'a la la an mago bɛ mun na a bɛ produit an fɛ yan nɔ an bɛ se ka wasa don a la. Farafina jamanaw ka tɔnkuluba Union Africaine ale ye i sen don baara ninnu na a ka ciden y'a yira k'a fɔ u bɛna dɛmɛ bɛɛ lajɛlen don Mali ma jamana min ye ŋaniya ta k'a fɔ a bɛ falen baaraw daminɛ nin kɛnɛ kan kɔkan maliyɛnw ka minisiri tun bɛ yen nɔ a y'a jira k'a fɔ ale ka minisiriso kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa nin baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Mali jamana bolo o tɛmɛnen kɔfɛ jago minisiri fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ ni falen in bɛna kɛ nɔgɔyaba ye Mali commerçants bolo k'aw ladɔnniya k'a fɔ Zlekafu yɛrɛ a sigila sen kan marisi kalo tile 21 san 2018